o mana ni dabali soro chugo ku yibu ayatollah lame nu ko etike fen fiyo ke faden sina sabarai afo ko ne ayatollah ko ala sona mina dallu do dima tata ikake ala ne mamso barga ko tata ikake ayatollah a jembe wa jen temenawo tem tv bina dima sisan e wasale ni yo kon laje ni yo ga page laje e bina dafale soro sisan neti dallu di ka tigede asuma ya kun yemi mbalima muso mbalima ke alame mina fo seguga bamananga la iba famu chugo mina toy ati yelama wa halis ta kana tala le ta ke shini afolo jumai ni es kilisi fo dugukolo ka dron mogo bi fen folo do de aka tangana na ko suruku dugutigi mina kilisi mfo ko suruku dugutigi ne de kumina ta voyage la ne momso ala kun donia dama akachala komi mi soro wal mai komi soro ala ba chama nyirala aya do ko do bina ne soro menga ko nga boama ngwati boama ako wani nati boama na nga dalu dima ni bi tai ko ke o ngi bi se ko ke ayo ko nana ako ni sigara ka fo mogo yi dabaliki kama parce que ne tani la jali kala ko ko ide fi ni va nyeni ndomo fi mande jemande ibina ke do imam non ere dabali kere chewo chela billahi abado ko do bale no fe tamashinya kon misega dima ko dona karsa ni yaye ki sebe ko bina mogo bi wele kati sebe ko la iyere selia kama wal makodo kama itiseka toke ikanga doki gazande karsa suno ko chede ni yaye ki tiseka wulka bu shid lala fuka ta tlebo ichugo selia benga siribeire muna obete lejeli ko yo adama dia ko no bo dima ni era so meno fe wal masa akake lejeli kala chentigo be hakikatan akake odoya fe ko chena ni ngo imbika wa tara obika afako atule ko kabe ban atule abi ban chugori na ba ta fura fu yo afura do fleni kisi ibata iba fuko tu bismillah suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura fama ne karsa ye jakma warai ni fema ala du fengana ni du ni fema kira du fengana ni du ne ko ala ne ko akira ne ba okay irezo do na fa ko irezo ga kuma do nga ni sanu fille nyamana kana to ide ataiga joshi ki mago nyala ni ni kilisi sora irezo ga kana fa ko irezo ga kuma do ataiki mago nyana nu yed dabalike mogola inyena ire adon akeledo ala kangishi walma akerila me fen flafiye ni nyini bakan sale kolo nyini bakan min sara ayerema o kolo kada dunya la ka ta ya sogo dungi fa ko kolo ta ko tede yoro dunya la ka ta la wi lo tin manga o ko tede bakan sayerema kolo al na ka de ta samara baga o fe ebi na nai ebi situlu nyini ne situlu soro ebi situlu mina ibolola iba fatu bismillah suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura fama exemple ma misali ata ni nere yere kanu kun volay tu bismillah suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura fama ne ayatollah kera jakma waray ni fema ala du fengana ne du ni fema kira du fengana ne du ne ko ala ne ko akira ibi nin kala tulla shin bi wolovla ka mu kolola ka bien tasmana billahi ake ni yake na ya soro iti sunoko ibe ka kalo kilinge kalo flake iti sunoko ça fait quoi dobi pembe ki ka wuli ni ye ninge tulu la sisan iba mu kolo inena bagan sale kolo ina ka bla tasmana ka jeni ga ba karamo ke na ya soro mogo kile do ki dabali ka bla kolo kona foko ayatule ko ka chena oni oke ya bane ba mu plate o mugun a che gata bon kere fe abana peu afoko kele atulay do koy kele ngo ne de ba fo ka fuye ko take na ne yoro la tede otoy kamo ga ni biya na sire yoro ninga ni bagan salin kolo ko ta ka shitulu kala ka krisi mfala tu bismillah surugu dugutigi surugu jamanatigi jikura fama ne karsa ye jakma waray ne keda tule jakma waray ni fema ala du fenga ni du ni fema kira du fenga nani ne ko ala ne ko akira abi kala shebi wolo blani ka mu kolo tulu mu kolo la sila ka bla tasmana ka jeni ka ba afo bi ka dabali bana o ya bane aywa ngo ayatulay do kele o te kele ya tuma dawla era awe irzo barakalaw ni jama barakalaw ubi java siri kama ka siri te foi do ana iyere yego juguya bi mugo do be kama bunya chuko kama
bɛɛ bɛ kɛ o fɛ nka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ mɔgɔ dɔw tɛ fɛ o ka mɛn walima i pasi ɲɔgɔn dɔw bɛ fɛ ka yɛlɛ olu kan olu b'a fɔ ko ayi a fɔ ko ayatollah ko k'a banna u ka java a bɛ tiɲɛ sisan n bɛna f'i ye sisan taa kɛ ni java sirili kama i bɛ tulu ɲini situlu n'i ma situlu sɔrɔ i b'a kɛ diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma siɲɛ 4 parce que e ye muso ye i y'a faamu ne yɛrɛ ni mɔmuso y'a di yan sen min na ne ye tile 3 de k'a kan tile 3 ala sɔnna tile 3 ala sɔnna i bɛ tulu minɛ i b'a fɔ tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ne Kadijatu ye jakuma wara ye ni fɛn ma ala dun fɛn kana ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn kana ne dun ne ko ala ne ko a kira Kadijatu nin kala tulu la siɲɛ 28 muso cɛ siɲɛ 21 i k'a mélanger i ka mun tulu la hali kana fila ko situlu ni ko dɛ n'a ka tulu dɔ ninnu b'i bolo produit tulu ninnu kɛrɛmu ninnu a kɛ a la i k'a mun wallahi ni java sirili kama n bi comme date dili ça fait wazulikɛla bolo o tɛ ko ɲuman ye mais n b'a f'i ye ko tile damadɔ i bɛna dɔn ko ja ko ayatollah ma nɛgɛ kan'o kɛ kolo la dɛ o kɛ tulu la dɔrɔn i k'a mun i la nin ye java sirilen adamaden kama o kɛlen ka siri jugu kɛ karamɔgɔkɛ n'a ye nin mun a banna walima yɔrɔ dɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka mɔgɔ taalen to n ka fɛ dɔ b'a genge k'a tɛ segin ka na u b'a tigi genge ko a tɛ na a fɔ ko ayatollah ko k'a bɛ na ko ne ko ten ko a bɛ na i bɛ nin kɛ tulu la siɲɛ 21 k'a d'a ma n'a y'a mun walahi hali n'a dɛsɛlen don a yɛrɛ kɔrɔ a dahirimɛ na a bɛ passe sɔrɔ ka segin ka na ni cɛ don 21 ni cɛ don 21 ni muso don 28 yanni i ka tɛmɛ nin yɔrɔnin na ni mɔgɔ minnu par exemple sisan u ye mɔgɔ minnu wele de ka na n'a ye a tɛ ka se yɔrɔ min kɛra a tigi t'a yɛrɛ sɔrɔ a tɛ se ka taa walima a tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ a tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ o bɛ kɛ cogo di i n'a fɔ sisan mɔgɔ bɛ to n ka fɛ u y'a wele ka na n'a ye k'a nana ko bɛɛ tiɲɛ n'a bolo n bɛna yiri d'a ma o la ko b'i ɲɛ o ye yiri o ye yiri ye n bɛn'o di mais an bɛ kilisi in tɔ dafa fɔlɔ Kadijatu jama yɔrɔ la ko dɔ bɛ se ka tunu jama ni ɲɔgɔn cɛ fo a bɛ se ka ɲɔgɔn na fo a ka yɔrɔ bɛɛ ni ka ci a tununa ma a t'a dɔn ko a kɛra cogo min na i bɛ fɛ a ka ye walima fɛn dɔ suyɛna a bɛ fɛ a ka ye a ni ɲɔgɔn cɛ kana fɔ karisa don dɛ kana lajɛli kɛ ko jamazan ni suruma don dɛ a fɔ ko ayatollah ko k'u ka nin kilisi in kɛ k'a bɛ ye fɛn tununi a ni ɲɔgɔn cɛ walima fɛn suyɛni a ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ sigalen don ɲɔgɔn na a tigi bɛ ye cogo di i b'a fɔ ko tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama e min ko kunkolo bɛ e min bolo e mɔgɔ min bolo i b'i yɛrɛ tɔgɔ fɔ jikura faama ne karisa ye jakuma wara ye ni fɛn ma ala dun fɛn kana ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn kana ne dun tile bɔra bolo m'o kunbɛn kalo bɔra bolo m'o kunbɛn masa min ye o da kɛnɛ kan o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko a kira Kadijatu nin kalan sɔgɔmada fɛ siɲɛ 4 n'i ye muso ye cɛ siɲɛ 3 i ka tile damadɔ k'a kan o ko bɛ bange bɛɛ b'a ye a ko n y'o fɔ cɛ dɔ ye a bɛ Dawudabugu yan setigiba don a y'a ka baarakɛla 3 de bila baarakɛla mɔgɔ 3 k'a bɛɛ gɛn k'u bɛ ka sonyɛni k'a kun a nana ne fɛ don min na ne ko ne patron ye cogo dɔn dɛ ne y'a to la ye ne tɛ ala ne tɛ kira mais ala ye fɛn dɔ di ne ma dɛ a ko a bɛ bɛn fɛn o fɛn ma a kɛ a ka ye billahi ne ye tulu in dilan k'a d'a ma ne y'a kala tulu la siɲɛ 21 k'a d'a ma ko parce que don o don a tɛna se k'a fɔ n k'a ka taa a yɛrɛ ka téléphone iPhone ja a yɛrɛ woloden de b'a bɛɛ suɲɛ n'a taara mobili ta saki bila mobili kɔnɔ sisan baarakɛlaw kɛlen ka saki minɛ ka taa bila mobili kɔnɔ yani patron ka bɔ dɔrɔn a bɛna mobili vitre dayɛlɛ k'a bolo don ka wari ta jɛni y'a ta sisan min taara bila n'a nana saki bɛ gulon muso min fɛ yen ko so si b'o ka so la yan'a ka bɔ ɲɛkɛ la denkɛ bɛ n'i bolo don saki kɔnɔ ka wari ta jɛni y'a ta a bɛ muso min fɛ yen n ko bon i denkɛ mɔgɔ min y'a ta a bɛ minɛ ne y'a kɛ k'a d'a ma tile damadɔ dɔrɔn a yɛrɛ taara denkɛ bolo minɛ wari la ye nin tɛ wuli koyi i bɛ o la suruku dugutigi na yɔrɔnin min bɛ tugu a la o de ye tile bɔra bolo m'o kunbɛn kalo bɔra bolo m'o kunbɛn masa min ye o da kɛnɛ kan o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko a kɛra a dalilu kɔni ala ye ne sɔn a la n ma muso la parce que ni ne yɛrɛ ko ale kun tɛ ne kun t'a dɔn ba wɛrɛ bɛ n fɛ ne ma muso tɛ o la ale ye nin fɛn ninnu di ne ma a b'a di yan don min na o don n kun t'a nafa dɔn mais bi n y'a dɔn de ko diɲɛ ka di n y'a dɔn bi ko alihamudulilayi i ye ɲininkali dɔ kɛ mɔgɔ dɔw nana sisan o bloquelen don a welela a nana ko bɛ tiɲɛna a ma fo fa bɛ ne ka wula la n bɛ yiri dɔ de f'o ye o bɛ t'o bɔ o yiri de ye nkababilen o de bɛ wele ko ka yiri jala yɛlɛma k'a kɛ yiri kɛnɛ ye mɔgɔ mago salen k'a yɛlɛma k'a kɛ mago ɲɛnen ye fo mɔgɔw bɛ nkalon d'a la k'a bɛ dɔrɔgu ka fɛrɛ la
yɔrɔ ni maliyɛn kamana gana ko fila don n'i ye mori ye ni dalilu ɲuman b'i bolo ko garisɛgɛ b'i bolo ko wɔkulɔni b'i bolo o bɛ fɛ ko ala tɛ se n'i yɛrɛ ye faama ye walima i ye commerçant ye u b'a k'i bɛ dɔrɔgu ka fɛrɛ la maliyɛn kɔni ka mankutu jugu bɛn bɛ nin fila ma wɔkulɔni walima dɔrɔgu o y'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ dɔrɔgu foro bɛ da jamana dɔw la olu tɛ setigi jamana ye o wala bɔn i b'a dɔn garisɛgɛ ye ala ta de ye sababu ka k'i bolo dɔrɔn ala ka a dayɛlɛ i ye n'i ye nin mɔgɔ sɔrɔ ko a kamana gannen don fo ka a ɲɛnamini ala t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na a fɔ a ye ko ayatollah ko k'a bɛ taa ngaba bile la nga b'a la a k'a lamɛn ka ɲɛ dɛ bɔcogo b'a la bɔcogo b'a la cogo di a bɛ taa ngaba sun na n'a sera ngaba la a bɛna ngaba lajɛ k'a yɛrɛ ja lajɛ a kana sɔn ka ngaba dɛsɛ a ja kan ngaba kote naani de bɛ dɛsɛ i mana fɔlɔ kote o kote la mɛ n'i b'a dɛsɛ a kote naani a baba a bani a kɔrɔ a tilebi n'i bɛna dɛsɛ i b'i jɛngɛ a ma ka n'a dɛsɛ i ja kan a ŋɔmɔ dɔɔni i bɛ kɔrɔ ta dɔɔni bɔ ka tilebi ta dɔɔni bɔ ka ba ta dɔɔni bɔ ka kɛɲɛka ta dɔɔni bɔ n'i bɛ i si da dɔn i bɛ ngaba in furabulu lajɛ i si da n'i b'o dɔn i b'o furabuluden hakɛ bɔ san kelen furabuluden kelen nka ni e t'i si da dɔn i bɛ furabuluden 21 bɔ ka ɲaami ngaba in ŋɔmɔ in na sisan ka taa susu ne ba i ko a la tile 21 ngale na masala ne ni bɛ masa min bolo i bɛna da la ko ayatollah ye yiri fɔ n ye ni maa min bloquelen don fo fa bɛ ɲini ka wuli a la fo yɛrɛ fa bɛ ko jigin a kɔnɔ fo k'a k'a kɛ m'a fɔ a bɛ kɛ waritigiba ye tile 21 dɛ mɛ tile 21 kɔfɛ a t'a fɔ mɔgɔw ma ko woyi mɛ n'i ye a jateminɛ bamakɔ yan fan ninnu fɛ i b'a sɔrɔ ninnu tɛ sɔrɔ parce que f'i yɛrɛ ka taa bɔ ou bien mɔgɔ bɛ se ka bɔ ye ou bɛ se ka taa bɔlen san wa ni kuma ye alhamdulillah a bɔlen tɛ san mɛ i bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa bɔ parce que i ye bɔlen min san o ye kɔrɔ ye wa o ye tilebi ye wa a bɔra mɔgɔ dɔ ja kan wa a ma bɔ mɔgɔ dɔ ja kan wa i t'o dɔn segere min b'a la ja in de bɔcogo segere min b'a la hali i bɛna mɔgɔ min bila k'a bɔ a fɔ k'a kana bɔ a ja kan o kɔrɔ ye sisan lumière nin coron tɛ ne kan wa ne ja bɛ taa n kɔfɛ o na ja ni tile bɔ kɔrɔ tile bɛ ka bɔ sɔgɔmada fɛ i b'i jɛngɛ yiri ma ka n'a lɛsɛ i ja kan i bɛ yiribɔla ba kelen ye o mago salen don nin yɔrɔ de